Bamako ana lamini na bolomada dugu Mali kono Mali ko kan journaliste Seydou an be bele jele fu nungu wala nyuma don ni ni dana ngosira abi fe do de kofo jamana kono Mali de min be jamana kono min be jamana ko kan jamana kuna funi nyuma soroli ika do hakili nyuma ani tafa nyuma ka don Mali a politique kuma ne hadamadiya kuma ni soro kuma ni jemu kan do journaliste Seydou ngi ka do on ba mbalimbe sebene kala o deka dabaji karamo ani semabura dungewu olu debe wuli ka joke shuku ni dugsa jeche fengo fenna dlonembe kuna funina fengo fenna bilama kuna funina walma boraka bi olu bo desa loko kesebeni kenyinye semabura kono semabura min bi bo akacha binani bidure dungodo nga omba sugandi alapuma ba on nyere nyana min woni nafa bala ambo de sugandi ko dalame bot loka Yoni Seydou ngani bara ndika bada fama sabaka je nego krafe so wadana to ade ko jibi eni ni fla andengu ne menwana sema bura dale ma nyokoro Yoni Seydou jibi mana yamuradi kuna funi amba da kolo walu Jeka pip kaka ngara na mo politique keleba ni chewu manywanye wala chiko bedi de Yoni Seydou ndi boni sebe mi nu kama l'éducateur de renouveau sebe bura boliko chien ba sabaka me duru bi woro ani kelenye sebe ni keba ato ade ko Seydou jara Seydou ko akika do Mali ani seda oche ika do na fora ajatigi ko Yoni Seydou ka do sigungelembe ka fe mi ngono no ye pumadumanye Mali de bela jile tulo folole kundo minye farafina masaka uye ubina benga minge kanyeshi Mali jamana ma ambargo Yoni Seydou ikadwa amake wa minye dunkuraye ofana fora seda o gele mimbi Malika ninga wuli bela jile kunje de dunaye ka fo sei a jongwala benga mbike nga ikadwa janva bora wa jamana minuna ni jamana ingelinde danje be mini Mali ni nyanje kuna yibo Niger la sebene kala ko akujwe kala klenani Mali de bela jele kunzigile do jongwala sei ngoni ikado kuma nyana mana fanye Yoni Seydou ikado nywanye na buluda farafina masake o ikado ye nywanye kabne soma da fe fula dan dofeni ikado benga mayi o mindu nye benga mimbe seda o kokono Yoni Seydou ikado mama bi kana ka no ye masake nu manye ka fu bi fonfo ke walma fonfo bita Yoni Seydou fa bele jele de kason kokilima no kera kuma mi awako bele jele bi nyana bo sebene kala ko jamana ta ani ko Yoni Seydou ka don jamana saba ko ni iyolo ka bala wula da fe mami na fora joni zona awagela ngabo Malika Yoni Seydou ka don Niger au président au kwate Nigeria masake o kwa te Ghana president o fana ko ka le sebe korote Yoni Seydou ka do nimma sabaka bani o ko ngera sababu ye ka do hakili na okatu nona o ni ya takalaja abi famu ni jamana invo fle o ka sorote bo Mali la te jona hanno ya sorola ka do Niger ko ni oni Mali bi dangela sani fere ani angata bonywanye o kacha Mali ni Niger ni nywanje nga bamanje wale ngoni ngeme sababu ye kasira giri yelma u dekara sababu ye min do afo bazum akafo ko aywa ningali to mebe o jamana wala minu ngoni mbey inna fo kurware katache ina fo Senegal ma Yoni Seydou ka don awosida o ka degu aye gela min do lu era ka jamana kono bi ni ka juga Mali tay sebne kala ko o masakeo Macky Sall katache ngi nga aywa chedoima ikado lu bela jele ko ni ngo aywa akawuli Alassane sebene kala ko juma inde forala o de ngi nyininga aywa Mali mana ni hakilina ye hakilina min bato ubidala walma ujabe shigi Yoni Seydou o de ye kanani katimu ye min ye programme ye min dafaledo ni ndoi ameninge ni ngalo ina ni mbike fu kana no de sebene ye ka jira ka fo o kuma ye sebe ko kuma de ina fo vote do Mali ko sebe ko do fo obita ke wati mina note gelabate kalotani shegi walma kalotani woroina abina fo gelabato lable onga mi ngoni nye awa ulu ka bani kunye ode Mali ma programme jonjon mi ngoni ba jira ka fo mi na fo Mali fa mo fe no transition nyemo ye ubina awa atola ninga awa bel ukumaka bato sebene kala ko nga matien
sabula min ye kalo kura ye yoni sudi ka do keleme ka tabale goshi o bina nwanyi kura ke o yani yano do che yalma wa benga ni hakina minu vora o na ke mali fama o fe wa o nyingali to mbe min yere ka glegela be o keleme ka min vana nyine o de gouvernement yere de ka fale vana yoni sudi ka do min bi ke sababu ye vote na to e ka do labenyuma bi ke ma kura o kana minu ndabse ka do kula ka se ka kula be numu ye sebanye anye mi za lo ka bo l'éducateur de renouveau kono akabi bolla dama tungora aw datilema de kunya a sebe fa be fe ko awulla I adaka tele ko jugu awulla ama wuli ko ni akun willa on go dans les coulisses les coulisses ye sanu kata segana finya bola be nan soro la be na ka fa awulla hali malika délégation mbe ko kontana ko na fe able job maseka ka chesugo nyimi nga usani ne kana do sali kono ngon da do repo kayro na mi mbora lay unana décision fali odela aw koko awulila ngo awulila dele ka teliw o be kuna pour dilaw abida pour les coulisses en attendant les sources officielles tendancier nindi avec comme une élection biquet am résultat partiel ou faux o ba beteli yo coulisses de faux mais décision finale obidi watimina e ko yele manay uya Benyami note iya ni soja nga ni soja ingera ambulo sogo kai ama hera na ni deika wa ninde do ayina ni de mais munu yene ka kuna boni mun nangaru ka kokari olu clara suratu ni ka tegne ka kuma folunga kobu ko benga kun zorola kalo tani chegi gouvernement kura bisigi élection bi organisé olu segno kandu o koroye ekunye miwo o kunye legese bil hakido nga yele mana ko fedi bo makitai ibolo do tu m'énerves. Donc on a même une mi boni sabenye ango mi ma le soir de Bamako wula pasreba no ye la ya jaraye nenya ka sabenye la ya ko nyokene to dundaro kadi nga ko bala femenye sharia tigui lutte contre la délinquance financière ote yurugu keleli ani nangaraba ya wale yewa ako cour suprême no ye jamana kiri sobaye akelembe ki bolo manabo mado no fe dokotoro bubu sise ko photo be kafara chena iber kulubalika bravo emuna fonta nyona kake joli na min nyona kera sumelu ni Philippe Warela o nyona kake iya menga flaje welele do flaje a welele do iya menga jurubi bamana iga batike danga kilindo abina manda ka bwala mi ni woni manda ye abina flaje do Bobo Abdo Golu Shido atitra bina Tabanigala go nam ako fami ye loi de programmation militaire bara kechoko manya sariatigu yere ani fami ye segaseli kelo ye o verificateur général o yi soni do ala ka feze jamana na folo ba de burujara fami ye menaw ye o surfacture la fami nun di teme dorome tanga o fere la wa kele jamana ma wari to ka salo katabla bangi la jamana kofe tabanigala ko akoni ya takalaje fami ye armée akamina wari u ka keleke wari ani rasi munun be olu ka wuli ka jɔ ana cɛsiri wari min ka do ala maa minnu y'a dunba ye jamana soɲabaw do maafalaw do jamannikɛla ko a ko fɛn min ye sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔ ye kun daminɛna o kɛra sababu ye fɛn min ye généraux 3 ye o minɛna ka t'o datugu kaso la ŋɔɛ colonɛliw ka fara fɛn min ye sous-officiers ka olu minɛna ka t'olu datugu jamannikɛla ko loi de programmation militaire baara daminɛna o fɛnɛ na premier ministre kɔrɔ min n'a bolilen bɛ dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ale welelen bɛ cour suprême na ni y'a mɛn convocation o de ye k'a fɔ sɛbɛn taara d'a ma k'a fɔ cour suprême mago b'a la nin droit conférence in na sɛbɛnnikɛla ko a ko a bi wele fɛn min na o de ye k'a fɔ loi de programmation militaire o kuma min n'o bi senna min n'a kɛra Ibrahim Boubacar Keïta tile la a kana ɲɛfɔli kɛ Bubu Sise a welelen don bi ntɛnɛn juin kalo tile 6 san 2022 ale min n'a bolila kusukusu sabula a ye ministre des finances ya kɛ ka taa se premier ministre ya ma a fɔra ko en exil Seydou maa ko bi goya maa ye il faut pas ne traiter pas Bubu Sise ko ka mais sɛbɛnnikɛla de y'a sɛbɛn il est en exil il est en exil yani minɛni ni ko ka dabɔ yani a ka wele o y'a sɔrɔ Bubu Sise taara ka denbaya lajɛ sa famille est au Niger sa famille est au Niger là
au moins. Mali premier ministre ka famille be Niger. O ma Niger ka doa. Don di kalana ya. Donc école sorti malla. École sorti malla ma dama min debe Amérique no ona muso da dombe kun. Tu veux que je te le cite? Nga adafia. Non, o de manga. Boubou a été premier ministre. Afnanga école so nyama jo. Ça c'est ton avis. Des Mali de be ka kalaola. Là je suis d'accord. Il est en exil à Bolade. Non. Il est parti bien avant que il y a des problèmes. Il est parti il y a longtemps. n'a taale do ci la sisan kɔni jamana mako jɔra la a taara denw lajɛ a nafuma se de ani madamu sisan a kuma yɛrɛ sagoya la nka sisan faso de mako jɔra la k'a ka an b'a ka maliden ɲumanya dɔn sisan ni maliden ɲuman don a bɛna cɛ kana ala dɔ tɛ sɔrɔ dɛ ala ko tiɲɛ dɔ tɛ sɔrɔ ngalon da don n'i bi kuma na ka sin ka tizo ka bɛn ne ko ala ko tiɲɛ ala ko tiɲɛ maa dɔ b'a tizo ka bɛn ne ka kuma ye maa dɔ ni dɔ tizo ka bɛn ne ka kuma ye dɔ tizo ka bɛn ne ka kuma ye maliden ɲuman kɔni don a bɛn ngalon ale de b'a fɔ k'a bɛ na Mali mara a kuma a na kuma sera cɛ a bɛrɛ da ala Sumelu bube platini o ka maslani o de nege be la kanange hamadu a wara te fo de wara ide so jabe a wari bolle timi ne plaga de faye o ne mi waye to me o aklo ba lo nyambo ay ngo ala kana ci de chema Hubert Koulibaly ngolo chido karata masadi karata masadi tellement ni chema a welele do ngi ko bla wa chakoroba de a welele do a chakoroba de do a fa kunya nga chakoroba terde chakoroba de a welele do no boray a ko fɛn min ye marakalakaw ka de bamanan ble Mamadou Igor Diarra ancien ministre des finances a welele do non ça je m'inquiète pas obina Igor Konte minnu ka girin n'ale olu taara koyi non o ta ye ni siga b'i la walima ko b'i nɔfɛ wa o ye tiɲɛ minnu bolila sɛbɛnfura in bila ten dɛ o ma ayi a tɔ ye kukurunin ye ayi attends ne raconte pas du n'importe quoi o faamuna o b'a la ayi fa kunna ala ka n'i ci non sɛbɛnnikɛla ko a ko n'o bɔra ye a ko fɛn min ye général Mahamani Touré ancien chef d'état-major des armées o fana welelen don la hawla wala quwwata illa billah dɔw ka nabi ko ya bi a bɛ kuya dɛ n'o bɔra ye bangi dɔ kɔrɔ dɔ bangi baarakɛla dɔ bangi ɲɛmaakɔrɔ dɔ o fana welelen don bangi o ma fɛngɛ sa tɛmɛni nin ye dɛ naam n ka tɔgɔ f'i ye wa ayi j'ai pas besoin de ça franchement naam sɛbɛnnikɛla ko a ko ninnu welelen don a bɛɛ ta tɛ k'a fɔ k'u ye fɛn kɛ nka dɔw ta ye ka taa ɲɛfɔ kiri yɛrɛ bɛ se k'a faamu cogo min o de b'a la voilà ça c'est les a bɛɛ tɛ k'a f'u ye wari dun dɛ awɔ mais u bɛ se ka kiri dɛmɛ k'u bilasira ka ɲɛfɔli kɛ kiritigɛlaw bɛ se k'a faamu cogo min wariw bɔcogo la oui là je suis d'accord o tuma a boli kun tɛ boli tɛ o ni ko dɔ n'i ka taama mana bɛn bon i bɛ na c'est des gens qui vont répondre à la convocation nin kelen de min na ayi dɔw bɛ yan o oui ok dɔw bɛ yan ben ils vont répondre maintenant minnu gɔnna ka taa olu de kan ka na u kana parce que n'i ma na nkalon bɛ se ka tigɛ ka da i la a b'i da biri da la mais n'i bɛ yen i bɛ taa i b'a ɲɛfɔ e ta ɲɔgɔnna tɛ wa ne pôle économique la hawla wala quwwata e taara Bakari Togola ɲininkali min kɛ n'a y'a wari sara i ye i kan ka taa ɲɛfɔ de u k'a faamuya fo ka taa diɲɛ wuli fo ka taa dugukolo melenge foroba baarakɛla n'i ka ɲɛ sɛkɛ haramu de n'i bɛ n ka warijɛ dantigɛ a dantigɛ sɛki n daminɛ tu n'es pas poursuivi non tu dois donner des renseignements i bɛ taa kunnafoni de di u k'a faamuya renseignement non o renseignement o fɔli ye min da ne k'a don à titre de renseignement j'allais piquer une crise billahi ledi monsieur Tounkara oui a bɛ ne kɔnɔ ko ne ka escora c'est le commissaire n ko dɔ bɛna ne wele sa k'a fɔ taa nin da orange money la ko fo ne bɛ yɛlɛ monsieur Tounkara c'est monsieur Tounkara ne ko oui vous allez de ala i kɛ ko sur le pôle ne ko Paul mu est-ce que il m'a fili il faut pas vous tromper de numéro ko c'est d'abord Tounkara l'animateur là c'est bien sûr c'est vous et
de kolo ngo animateur pour l'économie il y a quelle information à me donner nga to jenze aya fonyi non ko shegi awo bodro ne ka téléphone bila duguba Sebenigala ko ako nunu de bina ta ka tu nyebo sariatigu ye famuyali bise ka soro cogo mi ko era dona damunu ve olu bise ka famu cogo mi sebenigala ko ako ma chaman bula munu nye politique maye do era kamole do president ya nyene no fe fami nye critique la mawe uta fe ka gele ala suma ga leni ni dossier sera saria bunakuka aka nyenyi na bise ka famu cogo mi o de ka fusa ça c'est normal ma munu be no ye jura bawi ni marché diro luma no lu era de na fakata minasa olu de taka di kasola olu de ko ni benya no bi blaniye anye min zalo ka bo soir de Bamako kono Bamako wula jodi tedu dozo soko li kela o kapungo mandi jodi sodi ka don bi boni sebenye seben minu ka ma Azalai Express odo sebeni ke ba atwa de kwa Albert Maiga Albert ko ibora ka min wo keledo e ko ko nyere tara ka woluma doni wa sabula ibora ka wa primature min wo no e premier ministre ko yoroy jodi sodu 2016 kala bla 2018 wari yere de turuna hali ta chugo mayala milliard kele ani million keme saba ani buruburu yori sodi ka do aduna dunjugo jumaina shara ye fe minu wo uyo sebe koroko yori sodi ni ya megere agere da ani da amma fla ni nyanje ma warata kalama shara dumbo sebe koro soso wore hake do be yori sodi ni awa marché soroma otiteme mani nyanje shara bolo ani chakeda do be ulu dabi do ala sege ani tasra be o chama de bike yoni sedu nga ni ya ta kalaje sera chetike de chama be min de sosora sebere kala ko akika don ay wa minye 2016 2018 yoni sedu ka do premier ministre minun demena ikado yo war bafuye de sabla uyu seke ka sebe korotan yoni sedu ka do uye sugublo do takadi dituku yere tala sugublo do dira yoni sedu ka do ay wa mashima tafanye akoni ngana mu ko nunu ni ndabali bangwe sera tugu de shoni dele do abele jeleka jonti sedu na sorola che wo che be barakala korofon vo be na sorola ningo ndo ingeri nyana jonti sedu ka do itaflani kla akoni yata ka laje primature jonti sedu ka do marché minye marché keme ani bi konon don jonti sedu ka do detara janga worefe ako ministère muga ani fla olu fana bɛ dɛ jɔn sedi ministère mugani fila minnu kun ye ministre o donnama in kama jɔn sedi marché minnu fana dira a ko nin bɛɛ lajɛlen sɛnsɛnlen don ministère mugani fila in miliyari 4 ani million kɛmɛ 8 n'a buruburu jɔn sedi k'a dɔn nin damada de Mali yɛrɛ barika b'a ka Mali fasa sabula min mana na jɔn sedi k'a dɔn o b'a kɛ bafa ni kiricɛ ye a ko an bɛ don min na ko bi jɔn sedi k'a dɔn sɛnɛtugu min ko nin ye wulikajɔ ni cɛsiri u kelen bɛ k'u bolo maana bɔ bamuru bɛ bolo fankelen la ndola bi fangele la yon jodi ka do anw dabarabaw jigilen bɛ jamana bɔda la n'an ye min ni dulaki ba jɛ tɛmɛdɔ ye an b'a fɔ n k'a filɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Azalai Express kɔnɔ a ka bi bɔli la daba tunkara dɔw bi faso ci dɔw bi faso dilan jɔnni y'a dilan min tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Mali émergent Dawuda Bakari Kone nin y'a ka sɛbɛn ye Bakari ko Lamini Seydou Tarawele faso jɔ den do tariku diɲɛ tariku maa dɔw de b'a sɛbɛn dɔw b'a lakali tariku sɛbɛnbaw Mali la Lamini Seydou Tarawele ministre de l'énergie et des mines a b'a la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ sanu ani gazi dasilen kɔfɛ ka bɔ yen fɛn min ye dugu jukɔrɔ fɛnkura ye ka don nafa la u ko min ma lithium a taara ka t'o dingɛ baden de seni Buguni mara la yɔrɔ min bɛ n'u ko ma Gulamina fɛn min ye lithium ye a usine ba bɛna taa sigi yen Ngaki Lamini Seydou taara a biriki fɔlɔ da lithium ye mun de ye voilà lithium o ye nɛgɛ dɔ de ye min n'a bi don batiriw la i bɛ batiri blindé minnu ye n'a bi courant mara téléphone batiriw a bi don la a bi courant mara mais mobile minnu bɛ sa n'o ye véhicule électronique ye véhicule électrique minnu ni i bi u boli tile kɔrɔ carburanti k'u la u bi taa tile bi taa n'u ye bon ale bi don o de la drone minnu bɛ yen n'u bi pan sanfɛ carburanti k'olu la olu bi baara kɛ ni tile de ye ani batterie charge a bi don olu la donc drone minnu bi filmeli kɛ drone minnu bi combat kɛ o t'a donné guerre domaine na bon drone minnu bɛ yen n'u bi wuli ani satellite minnu bi wuli ka yɛlɛ sanfɛ ka san caman kɛ u ti jigin a bi don olu fɛnɛ na ɲarɔ o ye diɲɛ ɲɛtaa sira de ye on appelle ça la nouvelle technologie en électronique en armement
et en progrès scientifique et technique. Au de Malla. Pop! La ministre Seydou. Ah! Ni ministre, awa kamane zuruni. C'est pas bi pas jafuna. Awa, wa kene. Jaki. Lithium. Ah Allah. Nam. Sabanigala ko akoni ya ta kalaje la ministre Seydou yara de wulila ni negafin akasa dona nuna na segaseli ni lara welike ka don ga fo lithium be Mali dugukolo jukoro otuma nga manyini jona ni mbina kana usine sigi aboli kadamne ni mba to Mali do mbise ka nafadu sabanigala ko société dobe ukomi ma lithium de gumona o bara de bina ke buguni regiona société minve o de Leo Lithium Simon Hey sabanigala ko o ye jekuluye mi ngoni mbina wulika jo ke $1 million wari million geme ubino de do $1 million wuli kajo ni bara ubina ke izini biriki folo sigilimbe nga $1 million euro glani beton installation kurango kasraba dashi katabla izini na o bara bela jele o wari de biti be dollar wari a million geme ma Samanigala ko akoni ya ta kalaje ni lithium dinga inda kalaje chake damunu nolu ye kolosilike uko diebe ni Australia bora e Mali nywa ka lithium nywango chaya akalite nyuma ate diye fanji la hawla wala quwwata illa billah lazim akoni ya ta kalaje fa menye ni lithium ye o de boli bina damne société munu nu bina ke no ye lithium bolaw ye ako uni jekulu flabe munu binu bolo faranyanga ako bina ke ko belebele bade la kasuma tere kajugo samfla de dilembuma fa menye usine u ka nu turu lithium boli ka damne dans 2 ans sabani kala ko ma bakele ani ma keme fla bino ta barala munu bina digesini munu bi beton bara munu bi kuranvili bara électricité ani fɛn min ye plomberie kɛla ye a fɛn fɛn bi ka taa Buguni payi k'i ti kɛ jakuma ne pa wara sabanikɛla ko a ko nin dɛrɔn tɛ Lamini Seydou cɛsirilen bɛ Mali bɛ se ka lafiya cogoya min na n'a dɔn kuranko gɛlɛya bɛɛ nka fɛn min ye bondonba minnu sigira ani fɛn min ye baara minnu daminɛna a ko fɛn min ye kuranko ye a mankan ma suma wa sabanikɛla ko an bɛ don min na ko bi san 2 san 3 an b'o sɔrɔ nin taacogo in na Lamini Seydou ka kunfilenna in na yɔrɔ o yɔrɔ a ko kuga dɔ bi bɔ sabanikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ wulikajɔ minnu kan ka kɛ nafolo minnu kan ka bila Mali mɔgɔnde kɔnɔ n'o bi kɛ jamana yɛrɛ ka sɔrɔ ye o kalifilen bɛ k'o da Trésor ka fara ministre des finances kan o kɔni kelen bɛ ka bɔrɔba de dayɛlɛ sabu fɛn min ye nin cakɛda in ye lithium bɔli daminɛ bali bɔbɔkɛ pasa ale bɛ se wari ɲini na ni diɲɛ maa bɛɛ ye bɔrɔ dayɛlɛlen bɛ aw k'aw bɛna so jɔ Mali bɛ jumɛn sɔrɔ a la ale ye bɔrɔ dayɛlɛ kelen u b'a fila kɔnɔ a bɛ se ka dasiri k'i sigi a b'a dasiri k'i sigi o ma bɔbɔ kɛlen k'o dasiri marteau b'a bolo n'i y'a ye cɛ o cɛ y'o wari da fɛ a b'i ɲi kari siga t'o la sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali bɛna ja Assimi Goïta tile bɛna ja ni lithium min n'o sigilen filɛ u ko siga t'a la fɛn wɛrɛ bɛ yen u ko min ma uranium u ko destiné bɛ Mali région bɛɛ la uranium nin jara ne sa a bɔra Buguni o de bi don bombe atomique la Allah nin taara ye Buguni yan fan in fɛ uranium b'anw fɛ yen o y'a ye gaz b'anw fɛ yen uranium bɛ yen pétrole bɛ yen sanu bɛ yen fala bɛ yen ji bɛ yen kulu bɛ yen nin bɛɛ b'aw fɛ yen nin bɛɛ bɛ bɛlɛ nka a ka dugulama bɛɛ bɛ Bamakɔ yan ni min tɛ sɔbulu feere o bɛ ku feere la o ti mɛn bilen sa kan yɛlɛmatɔ tɛ nin y'anw fɛ Bɛlɛdugu Kati ne fait plus peur à Bamako a bɛna kan de bɛna taa sigi Kalifabugu Basabugu ni Kalifabugu cɛ donc Basabugu Kalifabugu vont faire peur à Bamako maintenant Assimi bi yɛlɛma ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Mali émergent kɔnɔ a ka bi bɔli la Tezara premier dia cɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye cɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Dabatungara bala cogo bɛ di Jodi Seydou n bi bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant Jodi Seydou a bɛrɛ ta ni kirikiri machin b'i la i farati kuruna don ma k'i bi jɛgɛ mɔ Jodi Seydou k'a dɔn sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ de ko Ablaye Jarakɛ ko a ko wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan Mali armée Mali soldats cɛfarin cɛw Jodi Seydou k'a dɔn ninnu kɔni bɛ wulikajɔ ni cɛsiri min na jamana kɔnɔ maa t'u to a fɔ u yɛrɛ t'u sara maa na dunu ti f'u nɔfɛ bala ti f'u nɔfɛ nka baara min b'a ka kɛ
kɛ journaliste sodi k'a dɔn ɲɛdimi fura do kɔdimi fura tɛ a ko nin do a ku furanjɛ in kɔnɔ l'armée ka kunnafoni di so minnu bɛ yen u ye wuli ka jɔba bolo da journaliste sodi i tulo fɔlɔ i tulo kɛrɛbɔsigi min ye Bamanji cɛ 40 journaliste sodi k'a dɔn u y'o de daji k'u disi fara ni ka kunkolo pɛrɛn nka min ye Bamanji cɛ 40 min fara maa gansanw tɛ dɛ maa gansanw tɛ dɛ a bɛ ɲɛma ba damanda de ye Jɔnjɛdu armée n'a fɔra k'i ye sɔrɔdasi ye a bɛ kɛ tan n'a fɔra k'i ye marifatigi ye a bɛ kɛ tan Jɔnjɛdu marifatigi sɛbɛ dɔnmango a ko a bɛ wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan Jɔnjɛdu k'a dɔn armée ka kunnafoni di so u ye wulikajɔ kɛ Mali armée u tɛ sigi bilen ka maa kɔnɔ koyi ni kunnafoni sɔrɔla a mana mɛn i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Jɔnjɛdu k'a dɔn taa de bɛ kɛ k'i ɲini juin kalo tile 2 tɛmɛnen Jɔnjɛdu k'a dɔn Mali armée ka wulikajɔ sabula u bɛ munumunu salo de la Bamanji dɔ taara bi garde national kan garde national i k'a dɔn ani gendarme mobili ba min bɛ to ka na ayiwa taji ni fɛnw d'u ma o kɛra ɲini ka gosi ani Gabo furanjɛ la Jɔn Sodi k'a dɔn a sɛbɛ jɔnwala an ka sɔrɔsikɛ 2 i k'a dɔn ni tora la maa 9 olu joginna Jɔn Sodi k'a dɔn u ye buneli ta kuma kabini o kɔni kɛra sɔrɔsiw nan'u nɔbɔ k'u nɔbɔ Jɔn Sodi k'a dɔn nɔbɔli a ma bɛn sabula Katiba o min n'o ye Katiba serment ye Jɔn Sodi k'a dɔn olu ka cɛ kumaba 3 minnu bɛ ayiwa bɔmu yɛrɛ de da minnu ka kalan n'u ka kodɔn dalen don kan Jɔn Sodi k'a dɔn min ye n k'i ɲininka Bouakari Diko i k'a dɔn o y'u ka kadiriba ye min kɔni ka labɛn n'a ka kodɔn fanga ka bon u y'o daji Jɔn Sedu i k'a dɔn Katiba min ye serment ye sɛbɛnnikɛla ko u ka wo dɔ bɛ yen u ka duguli wo dɔ bɛ yen u taara o gerenbaki Jɔn Sodi k'a susu k'a bɛɛ lajɛlen mɔɲɔɲɔ k'a kɛ buguri ye a ko Damako ma Jɔn Sodi k'a dun nana wuli ka jɔ boloda tuguni sabula min ye taa ka segin ye ani munumunu salo Jɔn Sodi k'a dɔn u nana cɛ 30 dɛrɛ cɛ 30 in Jɔn Sodi k'a dɔn u y'u bunde k'u bɔrɔndɔ u laban nana kunnafoni sɔrɔ cɛ 30 min dalen don aw bara ka dɔ ɲini desena ni jamanaba bara ka maa dɔ ɲini e ko u tɛ cɛ 30 in na wa Jɔn Sodi k'a dɔn u nana su ninnu kelen da k'u lajɛ ka taa tigɛ k'a sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ cɛkunba joli bɛ yen min ye Abu Yahya Jɔn Sodi k'a dɔn o ɲininen don diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen fɛ o de ye ayiwa l'émir de Katiba o ka dangan Jɔn Sodi k'a dɔn u y'o da joli la sɛbɛnnikɛla ko a k'u ka chef commando min fana ayiwa n'o bɛ ayiwa n'u ko ma Yanki Abdulaye Ba u y'o dasi Jɔn Sedu a ma dan o ma dɛ min ye ayiwa Fataha Jɔn Sodi k'a Abdul Fataha u y'o fana fa Abdul Fatah u y'o dasi min ye Sayibu u k'a ma ko alias ayiwa Abdul Gafar nin bɛɛ lajɛlen u ka cɛkunbaw de ye minnu kɔni n'olu dajira a ko n'o bɔra yen Samba Jalo ani Amadu Alimusa Da Jɔn Sodi k'a dɔn ninnu bɛɛ ye cɛngana ye ka taa se ɲininka Sidi Ould Mohamed ni dɔw k'a ma ko Abu Hamza Jɔn Sodi k'a dɔn u y'a bɛɛ fa olu tɛ minɛ o tu ne prends pas non l'armée ninnu di minɛ koyi n'i ye nin ye dɔrɔn i bɛ sin k'a fa ten armée tɛ sɔn dɛ nin terroriste ŋana ba ninnu awɔ a ko maa 40 min taara maa gansan dɛ Jɔn Sodi k'a dɔn maa caman yɛrɛ ɲininka i k'a dɔn est ce que nin tɛ ayiwa Bamandiya ko bannen sabula u jigiba bɛ maa minnu kan u ka cɛkunba olu de dajilen filɛ a ko wuli ka jɔ bolo kan Jɔn Sodi u ma tɛmɛ dugu la k'a ka dɔn min ye Abu ayiwa Najim Jɔn Sodi k'a dɔn fana o ye maa dumanba de ye u ka jɛkulu in kɔnɔ kara u y'o fana daji a ko wuli ka jɔ ani jateminɛ na n'i y'a ta k'a lajɛ maa 27 wɛrɛ Jɔn Sodi k'a dɔn o bɛɛ ye Katiba jɛkulu maaw ye olu sɛbɛkɔrɔ joginnen dalen don Jɔn Sodi k'a dɔn awatigɛ dalen don olu fana kan u minɛlen don a ko wuli ka jɔ la Jɔn Sodi k'a dɔn yɔrɔ min n'o ye Jabali mara ye Segu Jɔn Sodi k'a dɔn ayiwa bɔrɔ 67 u kun taara bi mɔɔw kan k'olu ka malobɔrɔw minɛ armée y'o bɛɛ bɔsiw la Jɔn Sodi k'a dɔn ka tila ka tasuma daw la a ko n'o bɔra yen duguba min bɛ n'o ye kungokoloba dɔ ye kungokolo min n'u k'a ma ko Gangelu o bɛ Lawuru Jɔn Sodi k'a dɔn o bɛ Tɛnɛngun mara la u nana munumunu salo kɛ journaliste Sedu ka yen fana fura k'a sɛbɛkɔrɔjɛ sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen Katiba masina Jɔn Sodi k'a dɔn u ye mɔgɔ kɔnɔ kelen sɔrɔ u la a ko an bɛ don min na ko bi hadamaden nin kun lafiyalen bɛ cogo min jango samiya donda in na Jɔn Sodi k'a dɔn ko dɔ bɛ mɛn o nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendance kɔnɔ a ka bi bɔli la
daba tungara ne bin tigɛ don mi bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma nouvelle horizon Mahamani Touré nin y'a ka sɛbɛn ye a ko wuli ka jɔ ani cɛsiri ni Mali y'a kɛ cogo cogo i b'a sɔrɔ daana jugu tigilamaw bɛ yen u bɛ wuli ka jɔ kɛ u b'a fɛ ka Mali armée to a tiɲɛ kuma gɛlɛn ani kuma langolo minnu fɔra tubabuw ka sɛgɛsɛgɛli jɛkulu an'u ka kunnafoni di siraw fɛ ko kolongotomu o kɔni o bɛ Masina mara fɛ ko charnier dɔ yera ye ko dingɛ kolo dɔ yera ye ko sɔrɔsiw ye maa fa k'u don a kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko sɛgɛsɛgɛliw taara kɛ ka taa lajɛ a bɛɛ galo don sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye organisation internationale ye u ye sɛbɛn bɔ ka bi fɛn min ye premier trimestre ka kunnafoni di kɛ k'a fɔ fɛn min ye dingɛkolo dɔ ye n'o ye charnier ye k'olu taar'o ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Human Rights Watch olu de bɛ kuma langolo ninnu fɔ sabula MINUSMA olu ka bolofara olu de y'a laɲini minnu n'o ɲɛsinnen bɛ josariya ani bunahadamadenya hakɛw tangali ma sɛbɛnnikɛla ko u y'a jira k'a fɔ ko Mali ye sariyaw sɔsɔ binganiw kɛra ani dadɛmɛwalew kɛra Mali fɛ ko Mali armée dɔrɔn de ye tiɲɛnikɛla ye Mali territoire kan n'o tɛ u ma maa wɛrɛ ta ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o kuma in fɔlen ministère des affaires étrangères n'o ye Ablaye Diop ye kuma in y'a sɛbɛkɔrɔtɔrɔ a y'u jaabi a y'a jira k'a fɔ u ye kuma min fɔ u ma nin ɲɔgɔn na baatara kuma fɔ sabula fɛn min ye kuma langolo ngalo ani fɛn min ye jamanadenw k'u namara ka jigin n'u ye dingɛ kɔnɔ o wale de don sɛbɛnnikɛla ko o yɔrɔnin bɛɛ minisiriso min fana bɛ yen n'o bɛ sɔrɔsiw ka koɲɛ kunna n'o ye colonel Sadio Kamara ye ka fara a ka bolofara min bɛ yen n'o ye état major général ye olu kumana olu kɔni ko b'a da diɲɛma kulo kan k'a f'u dusu kasilen an'u dimine nkalon de bɛ ka tigɛ ka da armée la o kɔni o tɛ bɛn u ma a bi tɛ bɛn a sini tɛ bɛn maa minnu bɛ k'a fɔ ko fagali kɛra Masina kolongotomu olu yɛrɛ wuli ka jɔ kɛ ka taa maa ɲini k'u t'u ɲininka yali aw seere ye jɔn ni jɔn ye jɔn y'a fɔ a ye k'o ka maa fara maa ma sɔrɔ u ma se ka maa fɔ u ko maa dɔ anonyme ye mun ye dɛ ɲama anonyme i t'a tɔgɔ dɔn i t'a la bolo t'a la i t'a jamu dɔn i t'a tɔgɔ dɔn bon ko de y'a fɔ sen t'a la bolo t'a la o de anonyme ko dɔ y'a fɔ o ti ban na o dɔ y'a fɔ sɛbɛnnikɛla ko u ɲininkalen u ko dɔ y'a fɔ o fɛn min ye préfet ye olu nana wuli ka jɔ kɛ ka maires ɲininka maires ka dugutigiw ɲininka dugutigiw ka bugudatigiw ɲininka bugudatigiw ka guwatigiw ɲininka bɛɛ ɲininkana bɛɛ ko maa si ma fɔ k'a ka maa tununa o tuma aw ye su minnu ye su ninnu a y'u dessin wa sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye sɛgɛsɛgɛli ye a nana jɔ Bili Haki k'a fɔ kuma min fɔra Human Rights Watch galo a bɛɛ ngalo sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye chef d'état major ye général de division Umaru Jara a diminen bɛ nin ko in na fɔ ka taa fɔ k'a to ten sabula nin kɛkun de ye sɔrɔsiw tɔgɔ se ka tiɲɛ cogo min ka ji jigin u ka to la n'o kɛra kɛlɛ bi tiɲɛ jugu bi se an ka jamana la u ko u déterminelen don fɛn o fɛn kan ka kɛ ka Mali bɔ dingɛ na u b'o kɛ jugu bɛ yɔrɔ yɔrɔ a bɛ sanfɛ a bɛ dingɛ na a k'u bi taa ɲini bɛɛ min ye k'a ninaba maliden bɛ se ka lafiya cogo min ko maa dɔ anonyme ye mun ye dɛ ɲama anonyme i t'a tɔgɔ dɔn i t'a la bolo t'a la i t'a jamu dɔn i t'a tɔgɔ dɔn bon ko de y'a fɔ sen t'a la bolo t'a la o de anonyme ko dɔ y'a fɔ o ti ban na o dɔ y'a fɔ sɛbɛnnikɛla ko u ɲininkalen u ko dɔ y'a fɔ o fɛn min ye préfet ye olu nana wuli ka jɔ kɛ ka maires ɲininka maires ka dugutigiw ɲininka dugutigiw ka bugudatigiw ɲininka bugudatigiw ka guwatigiw ɲininka bɛɛ ɲininkana bɛɛ ko maa si ma fɔ k'a ka maa tununa o tuma aw ye su minnu ye su ninnu a y'u dessin wa sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye sɛgɛsɛgɛli ye a nana jɔ Bili Haki k'a fɔ kuma min fɔra Human Rights Watch galo a bɛɛ ngalo sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye chef d'état major ye général de division Umaru Jara a diminen bɛ nin ko in na fɔ ka taa fɔ k'a to ten sabula nin kɛkun de ye sɔrɔsiw tɔgɔ bɛ se ka tiɲɛ cogo min ka ji jigin u ka to la n'o kɛra kɛlɛ bi tiɲɛ jugu bi se an ka jamana la u ko u déterminelen don fɛn o fɛn kan ka kɛ ka Mali bɔ dingɛ na u b'o kɛ jugu bɛ yɔrɔ yɔrɔ a bɛ sanfɛ a bɛ dingɛ na a k'u bi taa ɲini bɛɛ min ye k'a ninaba maliden bɛ se ka lafiya cogo min ko maa dɔ anonyme ye mun ye dɛ ɲama anonyme i t'a tɔgɔ dɔn i t'a la bolo t'a la i t'a jamu dɔn i t'a tɔgɔ dɔn bon ko de y'a fɔ sen t'a la bolo t'a la o de anonyme ko dɔ y'a fɔ o ti ban na o dɔ y'a fɔ sɛbɛnnikɛla ko u ɲininkalen u ko dɔ y'a fɔ o fɛn min ye préfet ye olu nana wuli ka jɔ kɛ ka maires ɲininka maires ka dugutigiw ɲininka dugutigiw ka bugudatigiw ɲininka bugudatigiw ka guwatigiw ɲininka bɛɛ ɲininkana bɛɛ ko maa si ma fɔ k'a ka maa tununa
o tuma aw ye su minnu ye su ninnu a y'u dɛsɛ wa sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye sɛgɛsɛgɛli ye a nana jɔ bili haki k'a fɔ kuma min fɔra wumani waati nkalon a bɛɛ nkalon sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye chef d'état major ye général de division Umaru Jara a diminen bɛ nin ko in na fɔ ka taa fɔ k'a to ten sabula nin kɛkun de ye sɔrɔsiw tɔgɔ bɛ se ka tiɲɛ cogo min ka ji jigin u ka to la n'o kɛra kɛlɛ bi tiɲɛ juguw bi se an ka jamana la u ko u déterminelen don fɛn o fɛn kan ka kɛ ka Mali bɔ dingɛ na u b'o kɛ jugu bɛ yɔrɔ yɔrɔ a bɛ sanfɛ a bɛ dingɛ na a k'u bɛ taa ɲini bɛɛ min ye k'a ninaba maliden bɛ se ka lafiya cogo min ko maa dɔ anonyme anonyme ye mun ye dɛ ɲama anonyme i t'a tɔgɔ dɔn i t'a la bolo t'a la i t'a jamu dɔn i t'a tɔgɔ dɔn bon ko de y'a fɔ sen t'a la bolo t'a la o de ye anonyme ko dɔ y'a fɔ o ti ban na o dɔ y'a fɔ sɛbɛnnikɛla ko u ɲininkalen ko dɔ y'a fɔ o fɛn min ye préfet ye olu nana wuli ka jɔ kɛ ka maire ɲininka maire ka dugutigiw ɲininka dugutigiw ka bugudatigiw ɲininka bugudatigiw ka gwatigiw ɲininka bɛɛ ɲininka na bɛɛ ko maa si ma fɔ k'a ka maa tununa o tuma aw ye su minnu ye su ninnu a y'u dɛsɛ wa sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye sɛgɛsɛgɛli ye a nana jɔ bili haki k'a fɔ kuma min fɔra wumani waati nkalon a bɛɛ nkalon sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye chef d'état major ye général de division Umaru Jara a diminen bɛ nin ko in na fɔ ka taa fɔ k'a to ten sabula nin kɛkun de ye sɔrɔsiw tɔgɔ bɛ se ka tiɲɛ cogo min ka ji jigin u ka to la n'o kɛra kɛlɛ bi tiɲɛ juguw bi se an ka jamana la u ko u déterminelen don fɛn o fɛn kan ka kɛ ka Mali bɔ dingɛ na u b'o kɛ jugu bɛ yɔrɔ yɔrɔ a bɛ sanfɛ a bɛ dingɛ na a k'u bɛ taa ɲini bɛɛ min ye k'a ninaba maliden bɛ se ka lafiya cogo min ko maa dɔ anonyme anonyme ye mun ye dɛ ɲama anonyme i t'a tɔgɔ dɔn i t'a la bolo t'a la i t'a jamu dɔn i t'a tɔgɔ dɔn bon ko de y'a fɔ sen t'a la bolo t'a la o de ye anonyme ko dɔ y'a fɔ o ti ban na o dɔ y'a fɔ sɛbɛnnikɛla ko u ɲininkalen ko dɔ y'a fɔ o fɛn min ye préfet ye olu nana wuli ka jɔ kɛ ka maire ɲininka maire ka dugutigiw ɲininka dugutigiw ka bugudatigiw ɲininka bugudatigiw ka gwatigiw ɲininka bɛɛ ɲininka na bɛɛ ko maa si ma fɔ k'a ka maa tununa o tuma aw ye su minnu ye su ninnu a y'u dɛsɛ wa sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye sɛgɛsɛgɛli ye a nana jɔ bili haki k'a fɔ kuma min fɔra wumani waati nkalon a bɛɛ nkalon sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye chef d'état major ye général de division Umaru Jara a diminen bɛ nin ko in na fɔ ka taa fɔ k'a to ten sabula nin kɛkun de ye sɔrɔsiw tɔgɔ bɛ se ka tiɲɛ cogo min ka ji jigin u ka to la n'o kɛra kɛlɛ bi tiɲɛ juguw bi se an ka jamana la u ko u déterminelen don fɛn o fɛn kan ka kɛ ka Mali bɔ dingɛ na u b'o kɛ jugu bɛ yɔrɔ yɔrɔ a bɛ sanfɛ a bɛ dingɛ na a k'u bɛ taa ɲini bɛɛ min ye k'a ninaba maliden bɛ se ka lafiya cogo min ko maa dɔ anonyme anonyme ye mun ye dɛ ɲama anonyme i t'a tɔgɔ dɔn i t'a la bolo t'a la i t'a jamu dɔn i t'a tɔgɔ dɔn bon ko de y'a fɔ sen t'a la bolo t'a la o de ye anonyme ko dɔ y'a fɔ o ti ban na o Bamakɔ a n'a lamini n'a Bolomadadugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Joansi Seydou an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u wale ɲuman dɔn ni nin dana in gosira a bɛ fɛn dɔ de kofɔ jamana kɔnɔ maliden min bɛ jamana kɔnɔ min bɛ jamana kɔ kan jamana kunnafoni ɲuman sɔrɔli i k'a dɔn